a cɛ ka ɲi a nɔ ka ɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop sojɔlaw lafiyara pɛntirikɛlaw lafiyara i bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an du intérieur an du extérieur sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl a baara n'o kan ɲine a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya baara n'o kan ɲi i bi om baara n'o kan ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara n'o kan ɲi i bi om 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 Novembre tile 14 san 2023 Novembre tile 14 san 2025 n'i y'a san fila ye Mali wolomasiri tabɔ olu ye wulikajɔ kɛ ka Kidali minɛ ka fara Mali ka fasodenw y'u ka hakilinata fɔ a ko la an bɛna mun yira aw la ni kunnafoniya ninnu senfɛ Octobre Rose ale min ye sinbo bana kɛlɛli kalo ye o tɛmɛlen kɔ ka bɔ ye min ye Novembre Bleu ye ale min ɲɛsinen don cancer de la prostate ale kɛlɛma ko ale kurumukari baaraw kɛra ko mun bɔra o ko la an bɛna olu yira aw la ni kunnafoniya ninnu senfɛ an balimaw nin de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye Novembre tile 14 san 2025 an bɛna mun walawalaw ye ni sisan da in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila Advance TV jabaraniso sanfɛla la I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na nin ye a san fila ye Mali wolomasiri tabɔ olu ye wulikajɔ kɛ ka Kidali minɛ ka fara Mali ka k'aw ladɔnniya k'a fɔ a tun bɛ san 10 bɔ min ye kulu maramafɛntigiw ye ko olu tun kɛlen don ka Kidali kɔni occupé nin waati in na fasoden dɔw y'u ka hakilinata di a kan aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ malien ne bɛ Mali in fɛ bi ka koba dɔ ye parce que Kidali kun t'an bolo ni Kidali nana Mali ka bolo kan ka bɛn bi don ma o kumana minnu kɛra sababu ye n'o ye gouvernement de transition ye an b'o fo ka jamana ɲɛmɔgɔ fo mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ sɔrɔdasiw de fo parce que olu de y'u ni bila k'u ni di saraka ye pour que Kidali bɛ se ka sɔrɔ ne bolo ni Kidali sɔrɔla o kumana maliyɛn bɛɛ ka dugawu b'u ye ala ye minnu to kɛlɛ in na ala k'u fara sedusuw kan an kɔni bɛ foli bila an ka finitigilakaw ye minnu sera ka wulikajɔ kɛ ka Kidali bila Mali ka bolo kan parce que n'i y'a mɛn ko jamana a bɛ fɔ dugukolo hadamadenw ani fanga donc ni an ka fanga sera ka boli Mali dugukolo bɛɛ kan o ye fɛn ye min bɛ mɔgɔ nisɔndiya kun bɔ Kidali ka bila Mali ka bolo kan ani Kidalidenw ka bila Mali ka mara kɔnɔ donc o ye nisɔndiya kun ye o kan ka kɛ fasoden ɲuman bɛɛ ka sewa kun ye donc an kɔni bɛ foli ani tasi bila kɛ minnu fatura i n'a fɔ minnu fatura Tesalit u y'u jeli di Kidali de kama o Kidali kelen o sera ka sɔrɔ olu ye Kidali farala Mali kan ne fɛ maa man ka ɲinɛ o kɔ ka tugu a kan ka a ka don jamanaden bɛɛ kun na ko k'a ta kɔrɔna ka taa tilebi la banni ka taa bila baba la an ye kelen ye an bɛɛ hamina kan ka kɛ kelen ye ayiwa Kidali farala Mali kan o t'a bɔ walasa Kidalikaw yɛrɛ ka kɛ Mali ye u ka dɔn ko farafasiya t'u ni tɔw cɛ fɔ an k'an jija fɛn dɔw ka kɛ Kidali n'i y'a jateminɛ bi hali avion jigiyɔrɔ tɛ yen n'i y'a jateminɛ sira ɲɛnama tɛ yen ka taa Kidali ne fɛ jamana ɲɛmɔgɔw kan k'u jija ka taa ni fɛn dɔ ye Kidali min b'a jira u la k'a fɔ ko tiɲɛna u ni bɛɛ kɛra kelen o tɛ se baaradaw kɔ o tɛ taa yɔrɔjɔw kɔ o tɛ taa fɛn caman kɔ min bɛ na ni musaka ye
kunnafoni nasira wɛrɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni ntɛnɛndon ye nɔvɛmburu kalo tile 10 san 2025 ka fɔ jiginɛ ale min ye warimaraso ye n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don AC 2000 ma ko tasuma wulila ale so in na ni wale in kɛlen Mali minisiri min ka baara ɲɛsinnen don sɔrɔ bosoni ko ma n'a bɛ Alfuseni Sanu ale ko fɔ ale taara ɲɛmada nin ko la mun bɔra o ko la an ka ɲininikɛlaw olu tun b'a kɛnɛ kan aw ni ne an ka jɛn k'an ɲɛmadaw fɛ bi lazara tile waati fɛn min ye sisikulu dɔ wulila an ka jamana faaba kɔnɔna la min kɛra sababu ye ka maa caman gan a kamana na wulikajɔw kɔfɛ an ye sisi in nɔbɔ ni ka taa ɲɛ da a waleyaw kan kɛnɛ kan an y'a ye k'a fɔ jiginɛ ɲɛmayasoba tasuma wulilen don ale de la hali n'o y'a sɔrɔ an bɛ sanga min na ye ko sisan nɔ kun jɔnjɔn ma sɔrɔ min kɛra sababu ye ka ni tasuma in wuli nka maa minnu kun b'a kɛnɛ kan olu ye seereya dɔw kan ye maa min na an sigilen don an tilala dumuni na an y'a ye tasuma wulilen don sisi wulilenba de don bon an n'a tun ka jan dɔɔni mais an ye moto ta ka boli ka na donc an nana sɔrɔ mɔgɔ 2 bɛ a sanfɛ olu yɛrɛ b'a la ka fɛɛrɛ bɛɛ siri pour que u bɛ se ka jigin mais ala barika la jurukisɛ dɔ tun b'u bolo sanfɛ o jurukisɛ misɛnmanin dɔ tun don donc u y'o de bila ka jigin comme ça ala y'a kɛ sapeur pompier mɔgɔw sera ka se yan joona joona u ye jurukisɛ kumaba dɔ siri o la donc maintenant u ka jurukisɛ kumaba in yɛlɛnen kɔfɛ denmisɛnnin ninnu 2 ye juru minɛ ka jigin sisan kɔni n b'a dɔn a sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na foyi tɛ se ka ɲɛfɔ sisan min bɛ a yira k'a fɔ ko tasuma wuli in kun de ye nin ye san pour le moment parce que comme lakanabaw yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan u b'a la k'a vérifier ni kun jɔnjɔn min sɔrɔla hakili b'a la n'ala sɔnna ma u bɛ ɲɛfɔli kɛ o tɔw la quoi. ala ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ fo ka taa se sapeur pompier mɔgɔw ma sangani kungurunin kɔnɔ fɛn min ye nin tasuma kofɔlen a kɔni sera ka faga hali n'o y'a sɔrɔ kɛnɛ kan tiɲɛni caman kɛra min kɛra minankunda n'o dɔw bɛ tali kɛ mɔbiliw motow fo ka taa se groupe électrogènew ma ani fɛnɛ fɛn min ye gafe minnu bɛ nin cakɛda kofɔlen kɔnɔ a caman jenina nka jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ baasi ma maa si sɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ nin kasara in a kɔni kɛra fɛn ye min bɛ maa jigi waru tasuma in bɛ wuli wagati min na ne yɛrɛ tun bɛ ka ɲininkali de kɛ mɔgɔ minnu jiginna ne bɛ k'u ɲininka n'a sɔrɔla est ce que mɔgɔ bɛ kɔnɔna na wa donc u jiginnen kɔfɛ ne taara u yɛrɛ ɲininka n ko est ce que mɔgɔ bɛ kɔnɔna na u ko ko mɔgɔ si tɛ yen donc ne bɛ se k'a fɔ ne nana sɔrɔ mɔgɔ ma bɔ kɔnɔna na tuguni quoi. o hukumu kɔnɔ ka fɔ jiginɛ ɲɛmaaso u y'a yira k'a fɔ a don n'a nataw la u bɛna le wulikajɔw kɛ cogo min na ka kunnafoni jɔnjɔn da jamanadenw tulo kan an mana dɔnniya k'a fɔ nin tasuma in kun bɔlen fɛn min ye an ka sapeur pompier maaw ye u kɔni u ka baara ɲɛdɔn an'u ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bila sen kan walasa ka se ka nin tasuma kofɔlen nin k'a faga o baara ninnu yɛrɛ bɛɛ kɛra directeur régional ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ in kan nin ka baaraw tagabolo jateminɛ walasa fɛn min ye kasara ye nin ka dan sira la an balimaw hakili la aw yɛrɛ ye faamuyali kɛ ka kɛɲɛ ni an ka kunnafoni nataw ye ni ala sɔnna ministre des finances ale taara ɲɛmadali min kɛ a kɔfɛ an bɛna olu kibaruyaw da aw tulo kan ni ala sɔnna kunnafoni bɛ taga ɲɛ ni waati na an bɛ taa kɛnɛya ale bunakun kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ min ye cancer de la prostate ye ni dɔw yɛrɛ b'a wele ko cɛkɔrɔba bana ale kɔni ye fɛn ye min kɔni b'a la ka dankari maa caman na ni waati na an ka jamanaw kan o hukumu kɔnɔna na Mali ale ye don kɛrɛnkɛrɛnlen sigi a bɛ fɔ min ma ko novembre bleu ni o ye bana in kɛlɛli wulikajɔw ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ diɲɛ kɛnɛyasoba n'a bɛ OMS ale kɔni ko fɔ ale y'a jira k'a fɔ ko maa 352 ko olu ne ta ninnu na anw ka ɲininikɛlaw olu ye wulikajɔw kɛ a ko la u ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ campagne min filɛ ne muso minnu bɛ yan nɔ kɛlɛko tɛ o ne bɛɛ sera so bɛɛ kan ka se ka ko kɛ nɛgɛ k'a fɔ nin ko in daminɛlen filɛ nin bɛ kɛ fufalaki an k'a lajɛ i ka t'i yɛrɛ lajɛ an bɛɛ de ka hɛrɛ b'o kɔnɔ ne bi ma se k'o kɛ kɔni an yɛrɛ bɛ to o kama donc musow an de b'an cɛ siri cɛw y'an dɛmɛ octobre la novembre la an cɛw an balimakɛw an faw an k'u nɛgɛ walasa bana in a ka se ka sɛgɛsɛgɛ caman kɛ a fɔra cogoya min na dépistage bɛna kɛ an ka dɔgɔtɔrɔsow bɛɛ la professeur ko u ka congrès bɛ nalen parrainage alhamdulilayi n b'a ta ni n bolo 2 ye baasi foyi t'a la parce que an bɛɛ de ye kelen ye an bɛɛ de ye kelen an bɛɛ bɛ baara kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina na maliden bɛɛ ka se ka lafiya sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ la mais mɔgɔ kelen tɛ se ko la dɛ an bɛɛ bɛ fili ka da an ka tiɲɛ de kan an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ an ka ɲɔgɔn bilasira a ka ca ala fɛ an b'an sago sɔrɔ jamana ko la dɔgɔtɔrɔya n b'o de fɔ mɔgɔ ye n ko tɛ mori ye mais i kɛra cogo o cogo n'i ka baara kɛ a kɛcogo la sara wɛrɛ b'i ye min tɛ baara sara ye
alsa ala kan ci ɲuman na an ka baara kɛ ka ɲɛ mɔgɔw y'a dɔn an ye mɔgɔw ma dɔn an ye dɔgɔtɔrɔya ça fait partie des professions a bɛ fɔ minnu ma a dɔnnen t'i ye i b'a kɛ ka ɲɛ siɲɛ 9 siɲɛ 1 min n'a tiɲɛn'i bolo ni ala ma fara i kan i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ bolibana mais alisa ala k'a ɲɛ k'a d'an ma cérémonie min filɛ nin ye a sigira hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la an mana bɔ nin na ka taa diɲɛ fɛn fɛn na ala k'a k'an ma hɛrɛ ye ne donna mɔgɔ min gasi la ne kuma min ma ɲɛ ou bien ne foli ma se min ma a kɛtow b'a la ala k'an bɛn nin kɛnɛ ɲɔgɔnna caman ma. Justement ni de bɛ taa ni an ye farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ Ligue des champions féminines de la CAF ni o ye musomani sennadolantalanw olu ka ɲɔgɔn bɛnba ye min ye UFOA ale zone kɔnɔna na UFAC ale de sugandira ka kɛ k'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni nɔnabilabaga ye nin ɲɔgɔnbɛn ninnu kɛnɛ kan Kajatu Bagayo ale min ye anw ka kunnafoni ɲinina ye ndolantan bunankun kan ale bɛ ɲɛfɔli caman k'an ye an k'a lajɛ. Isfasi ale kɛlen ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye an ka jamana kɔnɔna na n'a yɛrɛ ye doublé kɛ coupe ni championnat tali ka da ɲɔgɔn kan sa o kɛra sababu ye k'a senbɔli kɛnɛ kan mun kɛra Senegalikaw fɛ o yɛrɛ kun kɔnɔ sa Fatumata Karantaw n'a tɔw u kɔni ye segu n'u damayira kɛ ka jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ kɛnɛ kan ka wuli k'u jɔ n'o jonjonba fɛnɛ n'an ko ma champion de la zone a kɛnɛ kan Fatumata Karantaw yɛrɛ kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye cɛli kɔlɔsibaga kunda Umu Kone ale kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye n'o ye meilleure joueuse o performance minnu kɛlen filɛ nin kɛnɛ kofɛlen kan sa o y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko sisan Isfasi tɔn kɔni ye tɔn sɔnsɔli wa dolantana ɲɛnamaw b'u bolo o de la Ligue des champions féminines de la CAF tirage au sort kɛlen n'a yɛrɛ bɛnna bakuruba fɔlɔ ma ani maa minnu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ Egypte cɛbɔ kan n'o ye FC Manzar ye Maroc cɛbɔ Asfar fo ka taga se Guinée équatoriale cɛbɔ ma n'o ye Primero d'Agosto Akini bɛ ye maa y'u yɛrɛ ɲininka Isfasi jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye nin kɛnɛ kofɔlen kan surtout bɔko 2 kɔfɛ n'a ye sebagaya 1 ani buruni 1 kɛ. Mali kɔnɔna na Isfasi ye fɛn b'a jira donc an b'a jigiya k'a fɔ u ye min kɛ an fɛ yan nɔ n'u sera ka fara ɲɔgɔn kan o fana la ka taa phase u bɛ ka taa Ligue des champions min na n'u sera k'u bolo di ɲɔgɔn ma peut-être Isfasi bɛ se ka koba kɛ déjà an b'a fɔ Mani kɔni ale tun delila k'a ɲɔgɔnnaw tan ka ban hali n'o y'a sɔrɔ a gɛlɛyara an bolo wagati ninnu na mais Isfasi ni olu fana donni a la sisan nɔ. An bɛ se k'a fɔ an b'u fo fɔlɔ parce que ka ye nin kɛnɛ in fana kan o ye fɛnba de ka ye nin kɛnɛ ka fɛnba don mais n'i taara fana i k'i jija fana i ka se ka fɛnba kɛ i ka se ka koba kɛ pour que don n'a nataw la minnu fana bɛ dugu ma minnu ma deli ka taa olu fana bɛ se ka ɲɛbɔ fɛ u bɛ se ka baara kɛ cogo min na. U ka kɔrɔfɔw kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko Isfasi dolantanaw kɔni ye maaw ye minnu hakili juru carilen don ka d'a kan an bɛ wagati min na ko sisan u caman bɛ équipe nationale la. Maa dɔw fana u renforcer an b'a jigi mais an ka gɛlɛya ye min ye championnat de ma daminɛ anw fɛ yan fɔlɔ donc compétition tɛ npogotigininw senkɔrɔ o de bɛ se ka kɛ a gɛlɛya ye mais degekaramɔgɔ an b'a jigiya k'a fɔ u ye baara fana kɛ avant k'u ka taga u bɛ poule min na donc an bɛ dugawu de kɛ u ka se ka bɔ poule la ka se ka taga ɲɛfɛ cogo min. U yɛrɛ dama wa u sinsinnen don o la u n'u seko n'u damana bɛɛ kɛ cogo min na u bɛ se ka bɔko ɲɛnama kɛ bɔko sabanan hukumu kɔnɔ n'o bɛ na ni FC Mansar kɔra ɲɔgɔn na n'o ye Egypte yɛrɛ cɛbɔ ye. Ni waati na an bɛ taa jamana kɔkanko kibaruya hukumu kɔnɔna na Kajatu Bagayo ale fana ye wulikajɔw kɛ a ye mun sɔrɔ a ka munumunu salo kɔnɔna na aw ni ne an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. An bɛ wagati min na ko sisan Senegalikaw fɛ fo ɲɔgɔn b'a la ka caya kosɛbɛ u ka jamanakuntigi n'o ye Bassirou Diomaye Faye a n'a ka premier ministre Ousmane Sonko ni ɲɔgɔn cɛ ka d'a kan jɛkulu min sigila sen kan san 2024 n'o tɔgɔ kun ye Diomaye président n'a baara kun bilala sen kan walasa ka se ka Diomaye Faye kɛ Senegal président ye sa o coalition kɔfɛlen ɲɛmaayaso kɔni faleli nana ni furukufuruku ye ni cɛba fila ni ɲɔgɔn cɛ o décision kɔfɛlen kɔni dalen maaw kulo kan sa Ousmane Sonko n'a ka parti maaw ye hakilina falen kɛ k'a man kan an bɛ wagati min na ko sisan président Diomaye Faye ka se ka nin décision ta ka d'a kan a tɛ nin coalition kɔfɛlen ɲɛmaaya la. Alisa Cameroun kɔfɛ kalafili min kɛla octobre kalo tile 12 sa a furukufuruku baaraw kɔni bɛ sen na a kɛra sababu ye ka maa 16 bɔnɛ u ni na wa an bɛ wagati la min ko sisan maa 800 bɔɲɔgɔnko minɛnen don i n'a fɔ communiqué officiel y'a da maaw kulo kan cogo min na communiqué kɔfɛlen min bɔlen filɛ ka kɛ ministre de l'administration territoriale fɛ sa a kun kɔnɔnen kosɛbɛ jamanadenw fɛ ka d'a kan an bɛ wagati min na ko sisan basigi donnen don jamana dugubaw la nka ministre min ka baara ɲɛsinnen don kunnafoniko laseli ma sa novembre kalo tile 6 ale tun y'a jira k'a fɔ ko maa caman bɔnɛn'u ni na o hukumu kɔnɔ u bɛna an ka ti dayɛlɛ walasa k'a dɔn maa minnu kɛra sababu ye ka ni maa kɔfɛlenw bɔnɛw ni na. Gabon an fɛ an bɛ wagati min na ko sisan kɛnɛyako gunkan u kɔni ye paraba ta sumaya kɛlɛli la ka d'a kan u ka ɲinini yɔrɔ min bɛ wele ko centre de recherche médicale de Labanere n'a bɛ f'a ma ko CERMEL olu kɔni ye fura dɔ bila sen kan n'u k'a ma dose unique a tako kelen bɛ kɛ sababu ye ka sumaya bana kɛlɛ wa a bɛ kɛ sababu ye fana ka maa tanga ka bɔ sumaya bana ma tile 28 mun bɛ da o kan maa min ye nin hakilila kofɔlen sɔrɔ n'o ye Gislain Mombo Goma n'a ka maaw ye sa u y'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na ko sisan maa 1000 bɔɲɔgɔnko de kɔni ye nin furakɛli kofɔlen nafa sɔrɔ wa a fanba ye sifinnakaw ye minnu sisan ma san 10 bɔɲɔgɔnko sɔrɔ fɔlɔ.
an bɛ wagati min na ko sisan sa farafina gunga jamana fila minnu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ walasa k'a dɔn maa min na ta barrage intercontinental la sa o baaraw fana bilala sen kan o de kun na sa ni alamisa novembre kalo tile 17 arabakaw fɛ sa nin biye fila kɔni sɔrɔla an b'a ye k'a fɔ ko Cameroun n'ale ni République démocratique du Congo kun kɔ dalen ɲɔgɔn na sa o bɛna laban Congo a sɛbɛya kɔnɔ kelen ani kanangolo n'o celu kelen yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka don Chassel Pemba fɛ traditionnel kɔnɔna na nka yanni o baaraw ka bila sen kan sa tago fɔlɔ wagatiw la sa Nigeria ale bɛna sɛbɛya ɲɛnama sɔrɔ Gabon kan 4-1 n'o sababuya ba bɛ kɛ u ka celu yarala ye n'o Victor Osimhen o la kari nata arabakaw fɛ kokura Nigeria ale ni RD Congo olu na ɲɔgɔn sɔrɔ walasa k'u seko n'u damaya bɛ kɛ cogo min na tike kelen bɛna sɔrɔ farafina gunga walasa i senga ye barrage intercontinental la o baara bɛ se ka bila sen kan o bɛ kɛ sababu k'u surunya kosɛbɛ u ka laɲiniw na n'o ye k'u sen Coupe du Monde 2026 kɛnɛ kan n'o yɛrɛ bɛna ta kɛ États-Unis, Canada ani Mexique kaw fɛ. An balimaw nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an bi aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya ka ɲin'aw fɛ a ka to Advance TV programme sanfɛ ni Ala sɔnna aw bɛna wasa caman sɔrɔ ne bɛ kan bɛ d'aw ye Ala k'an bɛn waati wɛrɛ. A chekai, a no kai. Ibe om nana ni wa ibe om nana ni anduye. Nyokote nyokomanda andilula, c'est de la qualité. Nyokote nyokomanda andilula, c'est le numéro 1. Sokononala, abe mana mana, halikene malala, abe mana mana ke. Ukasi manko, c'est recommandé. Ukasi manko, c'est de la qualité. Andi paratelima, chenyuma, songota matemedia, andi paratelima. Telima wadaka di tro Sojo la fiera Pentiri ke la fiera Ibe om nana ni here Mali ho severa Andu intérieur Andu extérieur Songo dama teme diado Ani si mankol Abara no kanyine Abe jateli ala Abika so nuguya Songo dama teme dia Bara no kanyi ibi omba